Ambalima bamanankan meno Mali kono ani Mali kɔ kan ka foli ni walimandɔ o bɛ ka taa aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma fo yan fɔ sigiyɔrɔ la ka fɔ ɲɛna o bisimila ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen kɛnɛ kan min bɛna walawalali caman kɛ aw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la. Jɛkulu min bɛ wele ko Mouvement pour l'Union des Maliens a ma ɲɛma Cheikh Haruna Sangare ale sugandira ka kɛ bɛn kuma lasebaga ye an ka jamana kɔnɔna na n'u k'a ma ko ambassadeur de paix. A wale ɲuman dɔn jɔnjɔn ye ni o kɛra tableau ye o dira Mali ministre fɛ ministre min ni o ka caw bɛnnen don Mali jamana kɔnɔdenw seginɲɔgɔn Mali ma Mohamed Al Mokhtar a dili kɛnɛ sigira sen kan ka bɛn tɛnɛndo de la o ka ministeriso la. Mariétou Diallo a n'a ka jatala Samba Traoré olu ka sɔrɔlenw don. A ka ca ni kilo 122 ye Haruna Sangare ni a ka jamakulu ye min boli walasa ka taa yɔrɔw la mɔgɔw dusukun bɛ kami ka taa yɔrɔ minnu na Ala ni siran bolo u sera Moti marabolo bɛɛ lajɛlen na caravane hokumu kɔnɔ u ye min kɛ walasa ka bɛn ni kelenya sinsin an ka jamana kɔnɔ tile 10 kɔnɔ Mopti dugu ana lamini bɛɛ lajɛlen u ni dugulamɔgɔw sigila ka kuma ka bɛn ni kelenya kumaw fɔ walasa kɛlɛ bɛ se ka bɔ an ka jamana kɔnɔ cogo min na. An b'an ka ministre fo an b'a a waleɲuman dɔn k'a fɔ danti foli min na Mouvement pour l'Union des Maliens a kɛra waati min na an ye baara caman boloda o hukumu kɔnɔna na an nana an y'an ka mouvement présenté monsieur le ministre ma a ko ne ma ko tiɲɛna an bɛ ka baara min kɛ nin ye ale ka laɲini ye nin ye jamana ɲɛmɔgɔ ka laɲini ye nin ye Mali gouvernement ka laɲini ye donc o la ni Ala sɔnna a ka département b'an bilasira ministre y'a fɔ cogoya min na a y'a kɛ o cogoya la fo ka tɛmɛ o cogoya yɛrɛ la donc monsieur le ministre an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn. Monsieur le ministre, an taalen an y'a daminɛ Moti Koro Bandiagara Bankas an sigilen kana Sévaré on devait continuer sur Douanza avant d'aller à Djenné nga sira in insécurité ko kama numu dɔw b'an cɛla minnu ko ko Douanza ta in kan k'o to yen donc an taara Djenné mais alhamdulillah an sigilen kana an ye ɲɔgɔn ye an ko bon a mana kɛ cogo cogo minnu tora sira kan malidenw de don bon an ma pisa n'u ye donc ni anw fana ni tora sira la o ye malidenw dɔw fana ye donc ne hakili la an ka taa donc wala an taara an donnen dugu kɔnɔ waati min na je vous assure que la population o kun sirannen dɔ yɛrɛ nka 30 minutes bɛna se yɔrɔ o yɔrɔ population bɛɛ bɔra a bɛɛ nisɔndiyalen maliyɛn den mana a ɲɔgɔn maliyɛn den ɲɔgɔn ye imaginez nisɔndiya min kun bɛ yen donc wala an y'a fɔ an balimaw ye an ko taayɔrɔ t'an bolo ni nin Mali tɛ wasɔrɔ t'an bolo ni nin Mali tɛ maliyɛndenw a waajibɛlen don an kan an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ ne hakili la monsieur le ministre an ye population minnu ye Koro an ye population minnu ye Djenné an ye population minnu ye an tɛmɛna yɔrɔ o yɔrɔ population ninnu kɛlɛ man d'u ye ayi kɛlɛ man d'u ye parce que n'i ye dugutigiw ɲininka n'i ye jeunes ɲininka n'i ye musow ɲininka u bɛɛ ko de kan ka bɛn le gouverneur de la région de Mopti a y'a yira n na k'a fɔ ni Ala sɔnna le 23 juma don nata ni Ala sɔnna an bɛna taa Yuwaru ani Tenenku ka taa kuma ni an balimaw ye ka da kan kɛlɛ tɛ jamana jɔ. Ministre min ka baara ɲɛsinnen don bɛn ani kelenya ma an ka jamana kɔnɔ ale ye caravanier ninnu fo k'u barikada kosɛbɛ olu minnu sɔnna ka bɔ u ka denbayaw kɔrɔ ka taa bɛn kuma fɔ Mopti ni a lamini na a ka ministeriso ye bonyamasegi kɛ ka ɲɛsin caravanier ninnu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ka diplôme kɛrɛnkɛrɛnnen d'u ma ni k'u fo u ka jamanajɔ la ni ka tila ka diplôme kɛrɛnkɛrɛnnen di Cheikh Haruna Sangare ma k'a kɛ ambassadeur de la paix an ka jamana kɔnɔ. Sangarebugu sigida ma ɲɛma a ye ji foraji ba dɔ kolomokari u ka sigida kɔnɔna na min jɔkunda ma u bɛ t'i jɔ mɛtiri 130 la a musaka bɔtaw o bɛnna sefa wari $7 de ma min bɔra mairie yɛrɛ kun sigidadenw olu ka dɛmɛɲɔgɔnya kɔnɔna na a kɛnɛ sigira senga ka bɛɛ tarata ma kolomokarili kɛnɛ kan mɔgɔba caman bɔra ka se ka yɔrɔ in lasɔrɔ Fatumata Yaya Kane ani Seydou Ɲare olu de ka sɔrɔlenw don an ka jɛ u ye fɛn minnu sɔrɔ k'olu lajɛ. Ni ko buna adamadenya sabati ko ɲuman i ko ji ka sabu kɛ ɲɛnamaya tɛ taa ni ji tɛ o kadara kɔnɔ Sangarebugu musow bɛ se ka nin kuma in tiɲɛtigiya o de la u bɔra ka u ka maire kunbɛn
ni dɔngili duman ani dɔnsenw ni tɛgɛrɛ duman caaman ye ka sanga ni u ka jibondo ni o ye forage ye o koromokarili nisɔndiyaw ye min baaraw bɛɛ kɛra Sangarebugu commune maire fɛ jango jiko dɛsɛ min bɛ Sangarebugu plateau musow kan ka fu siri o dan na ni nin jibondo in senini ye ka di u ma Sangarebugu plateau cɛw a musow ka fara denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen kan u bɛɛ ye nin kɛ nisɔndiyako ye ka u tare kosɛbɛ ni u ka nisɔndiyaw yirali ye ka sanga ni maire ka nin baara ɲuman in waleyali ye nisɔndiya min b'an na a tɛ se ka fɔ ka ban parce que Sangarebugu yɛrɛ sigida gɛlɛya o ye a jiko de jiko in ye ko caman gɛlɛya Sangarebugu kɔnɔna la k'a ye ko maire hakili tora fo Sangarebugu plateau la olu yɛrɛ sanfɛ tantɔ ka na ji di u ma o ye ko belebele de an bolo parce que jɛnatigɛ ko foyi tɛ min bɛ taa ni ji tɛ hali silamɛya yɛrɛ ni ji tɛ i tɛ se ka silamɛya yɛrɛ walaw sabati ka ɲɛ ale de bɛ mɔgɔ saniya wulada in n'a lajɛ anw nisɔndiyalenba de bɛ lajɛ in kɛnɛ ka wulada in na k'o sabu kɛ anw Sangarebugu plateau musow anw ye ji sɔrɔ an ye ji min sɔrɔ forage don wa forage min fana don a bɛ komi worobinɛ dugumamɔgɔw bɛ worobinɛ sɔrɔ cogo min na Bamakɔ musow bɛ worobinɛ ji dayɛlɛ cogo min na anw fana bɛ worobinɛ dayɛlɛ kulu sanfɛ ni yɔrɔ in na yan ka an min n'a ye k'an ko n'a ye anw nisɔndiyalenba de bɛ o kɛnɛ kan bi donc ji dumanba an yɛrɛ bɛ tuloba la an ɲɛ bɛ ji la ji bɛ ka dayɛlɛ k'a fɔ ko anw fɛ yan nɔ plateau sanfɛ yan anw kun degunnen don jita la an sɛgɛnnen don jita la bana sugu bɛɛ y'an minɛ jita la lajaba sugu bɛɛ y'an sɔrɔ jita kɛnɛ kan n'a fɔra ko bi ko ji nana di anw ma an bɛ Ala barikada ka Ala fo ka sɔrɔ ka Kasimu barikada ko Kasimu k'a ni ce Sangarebugu commune maire ye tɔmi sigi waleya fila kan ni o da ye Sangarebugu plateau sigidaladenw ka wulikajɔ ka ɲɛsin sigida ɲɛtaga siraw ma ni o bɛ u ka bɛnɲɔgɔnyaw kofɔ ani jiko gɛlɛya min tun bɛ Sangarebugu plateau musow kan o gɛlɛya wulili a sɔrɔla ka tɔmi sigi weleda kan weleda min bɛ ɲɛsin Sangarebugu plateau sigidaladenw bɛɛ lajɛlen ma u ka nin jibondo kura ye ni o ye forage ye a minɛcogo ɲuman baaraw la o bɛɛ kɔfɛ a sɔrɔla ka jibondo koromokarili kɛ an nisɔndiyalen nana wulada in na ka da ko fila kan d'abord premièrement an bɛ Ala fo ka barikada k'a fɔ sigida la tɔɔrɔ ye sigida mɔgɔw sɔrɔ sigida yɛrɛ farala ɲɔgɔn kan ka tɔɔrɔ in kɛlɛ c'est une première o ye ko fɔlɔ ye bon nisɔndiya filanan an bɛ waati min kɔnɔ Bamakɔ n'a lamini na bi jiko tɔɔrɔ bɛ degré min na k'a fɔ an ye ji sɔrɔ ni kuluba in sanfɛla la an ka musow ka se ka ji sɔrɔ ka sɔrɔ u ma si u ɲɛna o ye n ka nisɔndiya filanan ye an bɛ Ala fo ka Ala barikada maa min ka fɛn b'a la dɔrɔn cɛ ninnu ye n dɛmɛ ka kuran sama ka na ka tila k'an dɛmɛ ka baara tɔ dafa ni sefa 100 n bɛ wele kan da min ɲɛsin musow ma o ye anw y'a ɲini Ala k'u bɔ tɔɔrɔ kɔnɔ ka da u yɛrɛ ka taama kan u ka fɛn in minɛ présidente y'a fɔ madame Ouattara Fanta Keita k'a fɔ u ka château in minɛ i b'a fɔ ko denyɛrɛni ka wari mara pour que don min ni pani kɛra la u ka sin ka a dilan o don kelen bɛɛ ji kana tigɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin jibondo min ni a baaraw bɛɛ bɔra ka kɛ Sangarebugu maire fɛ ani Sangarebugu plateau sigidaladenw ka cɛsiri kɔnɔna na a hakilina ɲuman bɔra Sangarebugu plateau musow de la Association pour le Mali APM o musolakaw u ye musow tɔgɔ ladon kɛrɛnkɛrɛnni 8 marsi ɲɛnamaya ka bɛn sibiri don marsi kalo tile 17 ma jɛkulu in yɛrɛ dagayɔrɔba la kalabankurakaw fɛ yen nɔ mɔgɔba caman u sera ka ye kɛnɛ in kɔnɔna na ka fara APM jɛkulu ma ɲɛmaw kan min sɔrɔla o kɛnɛ in kan o ye nin an ka jɛ an k'o lajɛ Mali musow wele ka n'u lafaamuya ko kura kɛ tuguni n'i ko k'i bɛ adamaden dege a degera min na ka kɔrɔ san'a k'o bila i bɛ baaraba kɛ donc anw ka ministre a ka kuma o kuma a b'a jira anw na k'a fɔ foyi tɛ Mali musow fɛ ka uniforme don ka yaala k'u yɛrɛ yanga faamaw ka tɔnɔ sɔrɔ donc o t'ale fɛ koyi an y'a yira la ministre Malien muso degera nin na ka ban anw dun ka ca bɛɛ hakili ye kelen ye APM ko la n'an m'u wele ka kɔrɔlen kɛ caman bɛ yen u bɛ to kɔfɛ a to ye an k'u dɛmɛ an k'u wele u ka na an ka jɛ ka uniforme in tigɛ ka sɔrɔ ka APM ka tagabolo yɛrɛ f'u ye mais ni initiative bɔra APM musobaw la ka yira k'a fɔ an k'a to yen bɛɛ ka uniforme tigɛ Mali kun n'a kun e yɛrɛ bɔra k'a ye sisan Mali muso an ka tɔn ɲɛmɔgɔ sigilen yɔrɔ a bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka na an ka fini tɛ dɛ an ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya ka jɛ fini ko in kɔ dɔɔni dɔɔni
ka ko ɲɛnamaw kɛ n'o tɛ an ka ministre yɛrɛ ka laɲini na ko an ye wari min don fini na an bɛ se k'o kɛ ka taa bugunikaw dɛmɛ ko dɔ la wali ka taa quartier dɔ dɛmɛ ji la an ko ministre ka initiative ka ɲi mais fo an ka musow dege fɔlɔ kɔrɔlen in na ka fini don k'a yira k'a fɔ ko fini y'an ka lɛbu ani an ka dankari de ye an yɛrɛ b'a don ka sɔn a ma. Ni n ye musow ka fête ye 8 mars tɛmɛna nka a semaine bɛɛ ye fête ye musow bolo a taamasere yɛrɛ ye hali bi mɔgɔw bɛ ONU la kuma la 8 mars y'a sababu ye fête daminɛ de 8 mars ye nka 8 mars in bɛ continuer au moins kunɲɔgɔn kelen awa après musow u farala ɲɔgɔn kan u y'a kanu k'u ka fête kɛ k'a bɛn bi ma puisque u tun b'a fɛ bɛɛ ka na bɛɛ ka bɔ jamana yɔrɔ bɛɛ u ka tɔnden minnu bɛ yen u bɛɛ ka se yan donc u bɛ labɛn tuma min ni tun ko k'i bɛ fête kɛ bɛɛ tɛ yan sɔrɔ u y'a bila bi la ka a kɛrɛnkɛrɛnnenya k'a fɔ u b'a kɛ bi a ma hakilina kura di yan ni jɛkulu nin bɛ deli ka bɔ o n'i ko ko APM ka bɔ dɔrɔn i bɛ nin jɛkulu in ɲɛ maaw tɛ baciliko la u bɛ maliko de la n'i ko maliko i bɛ a ɲɛsin maaw kunko la jamana in kɔnɔ gɛlɛya mun bɛ maaw kan jamana in kɔnɔ n'u bɛ a fɛ u y'a kanu gɛlɛya in ka se ka ɲɛnabɔ u b'a ɲini ka gɛlɛya in ɲɛnabɔ u yɛrɛ sera u ye dɛmɛ sɔrɔ u bɛ a kanu gɛlɛya in ka ɲɛnabɔ donc ni maa mun da b'o kumaw la i n'u jɛra kuma la n'u sera ka danaya da i kan u b'i wele nin kɛnɛ façon kan donc o de ye ne se yan bi ne yɛrɛ tun y'a f'u ye aw bɛ wari mun ta k'aw bɛ tulonkɛ kɛ tan ni ne de kun don n bɛ wari in ta n bɛ taa muso dɔw dɛmɛ sigibondaw la n b'a di komitew ma juru tɛ a ye musow dɛmɛ hali n'u b'u ka jago kunnin dɔw sɔrɔ n'a ye a y'a d'u ma. 8 mars kadara kɔnɔna na alibi jɛkulu min ni o sigilen don Kalabankurakaw fɛ yen nɔ ko association pour le développement économique de Kalabankura olu ye baroda sigi dɔ kɛ cancer du col de l'utérus kan ni o ye muso wolonugu dabo ye professeur Nani Damele ale de kun bɛ ka baroda sigi o ɲɛnamaya Bubakar Traoré Ibrahim Kulibali olu de ka sɔrɔlenw don olu de kun bɛ kɛnɛ kan an ka jɛ an ko ɲamada. Kalabankura musow ka 8 mars ɲɛnajɛ okumu kɔnɔna na min kɛra duwakun tɛmɛnen u ye wele bila kɛnɛya tigilamaw ma minnu bɛ se ka na ɲɛfɔli kɛ u ye musow ka wolonugu bon kunkanko kibɛraw la. Bana in a ka jugu mɔgɔ yɛrɛ man kan ka souhaiter i jugu ye kuma tɛ i ɲi ma i jugu ye kuma tɛ i jugu ma vous comprenez donc bana in a bɛ kunbɛn a bɛ se ka kunbɛn cogo di a bɛ se ka kunbɛn ni dépistage de ye o ye an minnu si janfara an kan ka dépistage kɛ banakisɛ ɲɛ dɔnnen don eh bien mun b'a se mɔgɔ ma ensuite bana in bɛ se ka kunbɛn pour que a kana bange la pewu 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 comme banakisɛ ɲɛ dɔnnen don vaccin bɛ bana in na o vaccin o ɲɛsinnen bɛ npogotigininw ma ka si to san 8 fo san 14 minnu to kɔnɔna na n'a y'a sɔrɔ u si bɛ san 18 ou bien san 20 ou bien san 21 k'a sɔrɔ u ma deli ka kafoɲɔgɔnya kɛ olu bɛ se ka vacciner bana in se mɔgɔ ma banakisɛ dɔ de don a bɛ sɔrɔ kafoɲɔgɔnya de fɛ mais i ye banakisɛ in sɔrɔ wagati mun na i yɛrɛ t'a dɔn ko bana in b'i la n'a ma kɔlɔsi bana in c'est comme si bana in bɛ chance de d'an ma pour que an ka se k'a ɲɛdɔn pour que an ka se k'an yɛrɛ furakɛ bana in ka suma i ko kabako. Ko fɛn min kɛlen bɛ ka musow sɛgɛn bi ni waati in na n'o ye wolonugu bon ye kumasi bɛ kɛ ɲɛnajɛ bɛ kɛ mais f'an ka kuma ɲɔgɔnya n'i y'a mɛn i bɛ kulonkɛ kɛ kɛnɛya de ɲɔgɔn tɛ du kɔnɔ an y'a jateminɛ n'an k'o kɛ an ka thème ye an ka se kɛnɛya tigilamɔgɔw ma u ka na sigida la mɔgɔ caman de bɛ yen mun tɛ nin fɛn ɲɛdɔn u tɛ taa u yɛrɛ lajɛ u t'a ɲɛdɔn fo bana mana wuli wagati min na o b'a sɔrɔ c'est trop tard an y'a dabɔ o de kama ni an ka professeur nana ka na kuma an fɛ mɔgɔ caman bɛ yen i bɛ caman t'a kɔnɔ n'o kɛra sigi bɛ diya
kɛnɛya bɛ na jamana bɛ jɔ. An b'a fɔ a ko kɛnɛ kan jama caman kun bɛ yen nɔ wa kulo in denfa yɛrɛ fɛnɛ ma to kɔ ale fɛnɛ y'a ka nisɔndiya yira min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la hakilina min tara ka se ka ɲɛfɔli kɛ musow ye ka wolonugu bon kunkanko kibaruya la. Tɔnjalen don kojugu parce que musow bɛ ko min na o ye ko ɲumanba de ye musow bɛ ko min na o ko bɛ ɲɛ 8 mars tɛmɛna mais 8 mars fête bɛ continuer o hukumu de kɔnɔ Kalaban musow y'u kɛ ɲɔgɔn kan bi k'an wele ani jɛɲɔgɔn ani professeur minnu bɛ musow ka banaw furakɛ pour que an kana kana fête k'u fɛ an kana kana hakili jagabɔ k'u fɛ cogoya mun na miiriya minnu b'u la gɛrɛndɛ minnu b'u kan tɔɔrɔ minnu b'u kan n'an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ k'u ta ka bɔ yen u bɛ baara caman kɛ yan u bɛ safunɛ dilan u bɛ tigɛtigɛ dilan u yɛrɛ cɛsirilen b'u yɛrɛ ye donc ni mɔgɔ min cɛsirilen don i b'a dɛmɛ o de hukumu kɔnɔna na an bɛ yan fête don mais sɛbɛ de fɛnɛ don an ka se ka an ka sigida kumaw fɔ an ka lajɛ an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogoya min na ɲɛtaga min b'an kɔnɔ an bɛ se k'o sabati. Baara in nisɔndiya baaraba de don nisɔndiya baaraba de don ka d'a kan a bɛ ko in bɛ ko fila de fɔ baara nafa o tɛ fɔ ka ban ni baara nafa n'a dɔnna kosɛbɛ denw bɛ cɛsiri musow bɛ cɛsiri dugu bɛ diya jamana bɛ diya filanan a bɛ kɛnɛya ko fɔ kɛnɛya mɔgɔ tɛ se ka o kuma fɔ ka ban parce que foyi tɛ se ka kɛ ni kɛnɛya yɛrɛ tɛ donc o thème fila min bɛ baara in kɔnɔna na donc o ye wasa dan ye. ɲɛnajɛ in kun cɛra ni fɛn min ye sa o ye Kalabankura musow ye baara minnu kɛ ka se k'o yira jamaw la min bɛ tali kɛ an ka dunfɛnw bayɛlɛmali la n'o bɛ tali kɛ tigadɛgɛ nanfɛn wɛrɛw ani koli safinɛw dilanni na. O b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ Musa Fɔnba a bɛ bi ta walawala an ye. Sigikafɔ min bɛ sen na Togo politiki ɲɛmɔgɔw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ jamana ɲɛmayaso ni fangasinamatɔnw n'a kun jɔra février kalo tile 23 tɛmɛnen ka sabu kɛ surunani donba farafinna tile bi yanfa jamana 15 ka tɔ communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO ka baara caya bolo ni o ye Ghana jamana ɲɛma Nana Akufo-Addo ye sigikafɔw bi daminɛ a ti mɛn bilen Togo faaba la Lomé Nana Akufo-Addo Ghana jamana ɲɛma dɔgɔkun nata a yɛrɛ makɔnɔnen don Togo faaba la Lomé tiɲɛ don a don ni bi cɛ furancɛ jɛɲɛna fanga sinamatɔw ɲɛkɔrɔ fanga ɲini jakulu 14 minnu ni Fɔrɛ Ɲasin bɛ ka fanga bɛ ɲɔgɔn na o de kun kɛra sababu ye u ka wele da ka ɲɛsin kanubaw ma k'u ka bɔlɔngɔnɔnaw minɛ ko kura ka fa bɛɛ lajɛlen kɛ sennɔ ye ni Ghana jamana ɲɛma Nana Akufo-Addo yɛrɛ labanna k'u wele k'u n'u hakili jira ɲɔgɔn na min bɛ se k'a to u bɛ se ka ko in bɔ a mɔ u ko nin sen in ko u ni Ghana jamana ɲɛma ye ɲɔgɔn faamu bawo Nana Akufo-Addo Ghana jamana ɲɛma ye a ka ciden bila ka na Togo faaba la Lomé ni o ye Albert Kan Dampaye ntɛnɛndon mars kalo tile 19 ani Fɔrɛ Ɲasin bɛ ka fanga kumana ani fangasinamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu fɛnɛ kumana fangasinamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ye dantigɛli kɛ ka jira k'a fɔ u ye danganiya sɔrɔ ka bɔ Ghana jamana ɲɛma yɔrɔ ko jamana ɲɛmayaso ye ji dɔ kɛ a ka min na min bɛ se ka to sigikafɔ bɛ se ka daminɛ dɔgɔkun nata Nana Akufo-Addo Ghanakaw ka jamana ɲɛma ko in bila bɛ k'ale de ka nali de kɔnɔ sa yɔrɔ fila de kɛ bɛ gwɛlɛya ye fanw ni ɲɔgɔn cɛ fangasinamatɔw ani Fɔrɛ Ɲasin bɛ ka fanga o ye ka lajɛ sigikafɔ dulon don yɔrɔ fila de kun kɛ kun bɛ gwɛlɛya ye fanw ni ɲɔgɔn cɛ Fɔrɛ Ɲasin bɛ ka fanga ani fangasinamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu o ye kalata labɛnni jɛkulu labɛn baara min bɛ sen na Fɔrɛ Ɲasin bɛ n'a ka fanga fɛ u k'a lajɛ k'o jɔ o tɛmɛnen kɔfɛ Fɔrɛ Ɲasin bɛ a ye mandat fila kɛ jamana ɲɛmaya la ka ban bawo a sigira fa nɔ na san 2005 di an bɛ san 2018 la o b'a jira k'a fɔ san 5 sigiyɔrɔma fila bɛ o kɔnɔ olu ka laɲini ye yɛlɛma ka don jamana sariya sunba la segin ka kɛ sariya sunba kɔrɔ mɔ ni o ye san 1992 ta ye o min kɛ bɛ ka dansigi jamana ɲɛma ka kumaw la jamana ɲɛmaya la n'o fɛnɛ kɛra bɛɛ Fɔrɛ Ɲasin bɛ ka fanga bɛ sin ka ban o yɔrɔ bɛɛ bawo mandat fila kɛra ka ban o bɛ bɛn san damɔ hali ni o sariya sunba kɔrɔ ma se ka na jamana kunna Fɔrɛ Ɲasin bɛ san 2020 nata o ye jamana kuntigi sigi kalata wɛrɛ ye a sen bi y'o la walikɛla sen di ye o la sigikafɔ dulonna k'u to o yɔrɔ de la wa o de bɛ sɔn ka kɛ gwɛlɛyaba ye kɔrɔ bawo Fɔrɛ Ɲasin bɛ kɛtɔ ka fanga bila caman sigi ndɛlo ye. Février kalo tile 19 dugu min bɛ wele ko Dapchi n'a bɛ Yobe mara la maramafɛntigi dɔw taara don o lɔgɔliso la ni o ye npogotigiw ka lɔgɔliso ye npogotiginin gɛmɛ ani tan ɲɔgɔn na ka olu minɛ ka taa ni u ye caman kun kɛn kun bɛ ka bolongɔniden ɲɛsin Boko Haram bamaji jɛkulu de mɔ wa labanna ka kɛ o de ye kunnafoni duman ye min ye u minɛbaaw nana ni npogotigi ninnu ye k'u di lɔgɔliso la Bashir Manzo ni ale ye npogotigi minɛnenw nsomaw dɛmɛ tɔn ɲɛma ye ale y'a yira k'a fɔ npogotigi ninnu kɔni caman nana bila Dapchi lɔgɔliso
lakɔliso la fɛn min dora sa jamana ɲɛmaw de bɛna npogotigi ninnu jate bɔ sa n'o y'a sɔrɔla minnu minɛna u bɛɛ lajɛlen nana bila Boko Haramu fɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ février kalo tile 19 Boko Haramu bamaji jɛkulu de nana jigi Dapchi lakɔliso in kan ka npogotigi ninnu minɛ 110 ka taa ni u ye u si b'a daminɛ san 10 ka taa se san 18 mɔ nka diɲɛ seleke ni hadamadenya hakɛ labasa jɛkulu min wele ko Amnesty International o kun ye jaki ɲɛsin Nigeria kɛlɛcɛw mɔ ko yanni ko in ka kɛ npogotigi ninnu ka minɛ Dapchi ka taa ni u ye a kun lasera surasiw mɔ k'u janto ko Boko Haramu bɛ ka munumunu zalo kɛ Dapchi dafɛlaw la nka k'u ma kala dun ɲina ka bɛn ni kɔrɔfɔ ye Boko Haramu mɔgɔ sina ka na npogotigi ninnu ta ka taa ni u ye u minɛna minɛ cogo min na ani Chibok lakɔlidenw minɛ cogo bɛɛ ye kelen ye avril kalo la san 2014 o npogotiginin ye 270 ani kɔ de bi bi in na 100 ɲɔgɔn na olu sera ka dankɛ ni sentigɛ ni kulaba ye dɔw bɛ jamana ɲɛmayaso ka wulikajɔw ni kumaɲɔgɔnyaw donni u ni Boko Haram bamaji jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ o kɛra sababu ye k'olu dɔw tila dɔw yɛrɛ bɛ jamana ɲɛmayaso ye nafolo sara u ye wali kelen Boko Haram maa minnu minɛ bɛ kaso la k'olu bilali ni u ka bilali falen ɲɔgɔn na nka maa minnu ye maa ɲanɛbaw ye olu caman y'a jira k'a fɔ Boko Haram Chibok lakɔlidenw ka minɛni na nafolo min sɔrɔla a kunkɔrɔ wali kelen nafa min sɔrɔla a la k'o de kɛnɛ kɛ k'u su k'u bila nin npogotigi 110 fɛnɛ minɛni na Dapchikaw fɛ yen février kalo tile 19 tɛmɛnen Libikaw ka jamana ɲɛma min gundora diɲɛ seleke naani setigi jamanaw fɛ Muhammadu Kadafi de Saif al-Islam ye dantigɛli kɛ a kɛlen k'a mɛn k'a fɔ Faransi jamana ɲɛmakɔrɔ Nicolas Sarkozy welen bɛ bɔgɔ jeninen ka Faransi ka sabu kɛ ko sigasigana ɲɛsin bɛ mɔ ko cɛkɔrɔba tile la Muhammadu Kadafi maa min na Sarkozy bɛ ka jamana ɲɛmaya ɲini san 2007 k'a taara nafolo ɲini Kadafi bolo k'o don a ka jamana ɲɛmaya sɔrɔli dafɛ Faransi jamana kɔnɔ Muhammadu Kadafi denkɛ Saif al-Islam y'a jira k'a fɔ ale bilama nisɔndiya bɛ k'a ye k'a fɔ Nicolas Sarkozy bɛ bolo la hali n'o y'a sɔrɔla ko in ma kɛ joona bawo k'a ye dugu dun a kɛ ni bi cɛ san 7 don a ko nɔn tɛ daliluw bɛ ale bolo daliluw minnu tɛ se ka wuli minnu b'a jira k'a fɔ Nicolas Sarkozy a ye nafolo minɛ ale ka cɛkɔrɔba la ni o ye Muammar Kadafi ye a ko nka donji da kelen Faransi kiiri ma deli k'ale yɔrɔ ɲini k'a dala k'a lamɛn walasa seereya ninnu ka se ka sɔrɔ o diɲɛ seleke naani bɔgɔ jeninen fɛnɛ tɛ min fɛnɛ y'ale ɲini k'ale lasɔrɔ walasa danganiyaw bɛɛ lajɛlen ka ye k'a fɔ Sarkozy ye nafolo minɛ Muammar Kadafi la n'o y'ale ka cɛkɔrɔba ye a ko maa wɛrɛw bɛ yen dalilu jɔlenw bɛ minnu bolo i n'a fɔ Abdallah Senusi ni o kun ye Muammar Kadafi ka lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen service de renseignement o ɲɛmaa ye a ko kumakan tale yɛrɛ de bɛ o bolo Nicolas Sarkozy ni Muammar Kadafi ka ɲɔgɔn ye ko fɔlɔ Libi faaba la Tripoli yan'a ka jamana ɲɛmaya sɔrɔ campagne baaraw bɛ senna kuma min kumakan minnu dɛmɛna Sarkozy ni Kadafi ni ɲɔgɔn cɛ k'o kumakan tale bɛ Abdallah Senusi bolo a ko maa wɛrɛ fɛnɛ bɛ yen ni o ye Bashir Salla ye Libikaw ka jɛkulu min ɲɛsinnen kun don wari labaarali mɔ diɲɛ ɲɛfɛ Libi wari farafina ani farajɛla ni o ye Libya Investment ye o ɲɛmaa bakɔrɔ o fɛnɛ labɛn bɛ k'a fɔ ale bɛ seereyaw di hali n'o y'a sɔrɔla k'o bilama bagabaga bɛ mɔɔw fɛ minnu bɛ k'a bagabaga k'a fɔ n'a tora k'i nɛ ta k'a da k'a yɛrɛ bɛ kundo Muammar Kadafi de Saif al-Islam ye a jira k'a fɔ a wuli ko min ye nin ye ale bɛ se k'a fɔ ko alhamdulilayi hali n'o y'a sɔrɔla don dɛmɛnw na Faransi kiiri ani diɲɛ seleke naani kiiri sow olu y'a ko fo so fasa a ko san 2011 kunnafoni di so dɔ bɛ wele ko Euronews o taara fɔ Libi faaba la Tripoli FA ale n'o sigira ka baro kɛ min senfɛ a y'a jira k'a fɔ Muammar Kadafi n'o y'ale ka cɛkɔrɔba ye Nicolas Sarkozy ye wari ɲini a bolo k'a yɛrɛ dɛmɛ n'a ye ka sigi jamana ɲɛmaaya la Faransi kunna ko bɛɛ lajɛlen y'o lajɛ jabaranin na ko nka ko maa si ma kala don ɲina ka bɛn n'o ye a ko nka ale dan bɛ fɛn kelen min kɔni na diɲɛ seleke naani kiiriso ka fara Faransi kiiriso kan u k'a dɔn k'a fɔ ko i man ka dan nin minɛ cogo in na ko garde à vue ni o ye k'i minɛ ka t'i lasago fɔlɔ yanni i ka ko ka ɲɛ sɔrɔ ka laban k'i labila ten ko a man ka da o mɔ a ko nka ko n'a kɛra danfɛn ye o fɛnɛ mɔ ale bɛ jigida fɛn min kan o ye Libi jamana yɛrɛ ye don nataw la jamanakuntigisigi kalataw de kan ka boloda Libi jamana kɔnɔ wa b'a ɲini Faransi ma ɲɛmɔgɔw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Emmanuel Macron a ka dɛmɛ don ka ɲɛsin Libi jamana ma min bɛ se ka to kalata kuma min bɛ sen na a bɛ se dangɛnɛmaya nɛnɛndo mars kalo tile 19 Saif al-Islam Muammar Kadafi de seginna ka kokura k'a fɔ hali bi jamana ɲɛmaya kalataw la ale bɛ kɛ cɛbɔ ye ka jamana ɲɛmaya ɲini Libi dantigɛli bɔra a ka babu sentigi yɔrɔ k'o to Tunisie jamana kɔnɔ. Tunisie jamana ɲɛma Beji Kaïda SFC ye dantigɛli kɛ k'a jira k'a fɔ yɛlɛma dɔw bɛna don kalataw kɛcogo la wa o kadara kelen kɔnɔ a b'a da jamanadenw tulo kan k'a fɔ kalataw bɛ kɛ san 2019 décembre kalo la kalataw minnu don a m'u faranfasiya wasadensigi kalataw de don sa wa jamanakuntigisigi kalataw de don sa wa o ma faranfasiya fɛ nka bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn k'a fɔ ninnu dɔ la kelen kɔni kan ka kɛ san 2019 a ye weleda kɛ ka ɲɛsin wasabilo denw ma u ka fɛɛrɛw sigi sen kan jɛkulu minnu ɲɛsin bɛ kalata labɛn
labɛnni ma ani sariya sen minnu ɲɛsinnen don kalata labɛnni ma u k'u k'o baaraw ka joona kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna jamana sariya suma kɔlɔsiyɔrɔ cour constitutionnelle maa minnu kan ka ye o kɔnɔ bolow ka kɔrɔta joona olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bisimila minɛ ni ka kalata a bolodali labɛn baaraw n'u don bibi in na weleya bɛɛ bɛ wasabulon kɔnɔ bawo wasadenw yɛrɛ dama sen tɛ bɛn jamana sariya suma kɔlɔsiyɔrɔ cour constitutionnelle a mɔɔw ka u y'a ta cogo cogo wasabulon kɔnɔ wasabulon mana sigi sigiyɔrɔma 3 filaw minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana sariya suma kɔlɔsiyɔrɔ maaw sigi o maa ma se ka sɔrɔ kalata wɛrɛ labɛnnen don ka bɛn ni araba marisikalo tile 21 ye wasadenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ kokura nka jamana ɲɛmaa BJKIB SFC a ye dantigɛli min kɛ ka jira ka fɔ yɛlɛma bɛna don kalata kɛcogo la ni ka jira ka fɔ kalata bɛ boloda desanburu kalo la san 2019 maa minnu ye maa faamu ɲanenbaw ye Tunisie maa kalanenbaw sanfɛ lɔgɔli karamɔgɔw ni o ye universitaires ye olu y'a yira k'a fɔ san 2014 octobre kalo wasadensigi kalata min kɛra a ye wɛlɛyaba lase bɛnkan fanga ma bawo yɛlɛmaw minnu taara ka sariya sɛgɛrɛ bɛnkan fanga ye fɛn min fɔ ni o ye ka fanga di maa fanba ma k'a y'o hakilina in jɛ wa k'o de kɛra sababu ye wasabulon yɛrɛ kɔnɔ wɛlɛya bɛɛ ka sababu kɛ wasabulon kɔnɔ Tunisie bi k'a fɔ de ye ko nin fa in de ka maa ka ca ni bɛɛ lajɛlen ta ye n'o ye majorité ye o sen tɛ ɲɛ sɔrɔ wasabulon kɔnɔ nka jamana ɲɛmaa BJKIB SFC a ye weleda kɛ ka ɲɛsin forobatɔnw bɛɛ lajɛlen ma baarakɛlaw ka lapasa jɛkulubaw sɔrɔbosobaw ka jɛkulubaw u bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ bɛnkan min kɔnɔ ni u k'a ma ko pacte de Carthage u k'a lajɛ ka kow n'u don joona min bɛ se ka to jamana ka laɲini ye fɛn min ye o ka sabati joona yanni kalata cɛ. O de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma ye kunnafoni diso ɲɛmɔgɔso fɛ ka lase aw ma aw ni cɛ aw ka ɲɛmadalu la laseli nata ni Ala ma basi wɛrɛ kɛ an bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ aw kan bɛn.